Aw bismillah don fini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion Fille. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modèluw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago be tissu kalalenw na walima n'a be fɛ ka tissuw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen sini kuraw de ye a n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen nɔ ACI 2000 kɔnɔna la Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen nɔ Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago be qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Joliba jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu bɛ ka an lajɛ ani aw minnu bɛ ka an lamɛn. Limanaw ladala don o don ni kɛnɛ in mana sigi min ye kunnafoni gafew ye, an mana sigi o lakalili kɛnɛ kan, jagoyalen bɛ an kan, an minnu b'a ka ciw bila k'an filɛ ani k'an lamɛn ka foli ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma. Bi o ye ntɛnɛn ye, limanaw min ye juillet kalo ye, ale ye tile 8 sɔrɔ san 2024. Awa an bɛ maliden bɛɛ lajɛlen fo min ye awa dɔgɔkun daminɛ ye bi ye. An bɛ dugawu de kɛ dɔgɔkun hɛrɛ a n'a karama ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma. Awa minnu bɛ k'an filɛ an ka bɔlɔlɔw sanfɛla la n'o y'an ka page Facebook ani page YouTube ye, an b'aw fo dante foli min na. Radio Joliba lamɛnnen bɛ Segu ani Sikasokaw fɛ yen, an b'u fo an ka fiɲɛ siraw kan yen nɔ. K'a fɔ aw bisimila. Limanaw gafe minnu bɔra minnu kɔni b'an bolo kɔrɔ yan, o bɛ tali kɛ Nouvelle Horizon, le soir de Bamako, le Challenger min ye les Échos ye, ale fana bi yan ka taa se les Républicains. Limanaw ni fasiridi sɛbɛn ninnu an bɛna ninnu lakali sisan aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na. Kuma na an b'a fɔ ɲɛna a y'aw sigi ka aw tulo kɛrɛmabɔ sigi. An b'a daminɛ ni min ye, Limanaw o ye Nouvelle Horizon ye, ɲɛdan kura a kumana. Limanaw a ko min ye sigi fɔlɔ ye n'o ye sommet fɔlɔ ye, awa jamana saba cɛncɛka jamana saba Mali, Burkina Faso ani Niger, ni jamana saba ko u bɛna jɛ k'u ka baara k'a don ɲɔgɔn bolo. Awa fɛn fɛn bɛ yen n'o ye jɛ ka baara ye jamana ko la, awa k'u bɛna o baaraw kɛ k'o baaraw don ɲɔgɔn bolo, ko min ma ko confédération. Limanaw n'i y'a lajɛ fasiri ka ɲɛfɔli la nin kɔni ye awa ka u sen da awa u fɔra maa minnu kɔ minnu sɔnna ko ka farafinna jamanaw kɛ kelen ye, ka panafricanisme k'o don ba la. Limanaw ko a bɛna fɔ nin jamana saba in bɛ fɛ ka u sen da o jamana maa minnu sɔnna i n'a fɔ Kwame Nkrumah. Limanaw k'o tiɲɛ ta, min ye Modibo Keyita ye k'o tiɲɛ ta, Thomas Sankara k'o tiɲɛ ta, Patrice Lumumba, Limanaw ka taa se fo Muhammad Kadafi ma a n'a ɲɔgɔnna caman. Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ jamana saba in ɲɛmɔgɔw, Colonel Assimi Goïta Mali, min ye awa Capitaine Ibrahima Traoré Burkina Faso, min ye Général de Brigade Abdurahmane Tchani, ni jamana ɲɛmɔgɔ saba ye ɲɔgɔn sɔrɔ sibiri tɛmɛnen awa juillet kalo tile 6 san 2024. Limanaw u ye ɲɔgɔn sɔrɔ awa hakilila ka ko min ma ko Alliance des États du Sahel, o ka kɛ kɛnɛ ye, kɛnɛ min bɛ yen ni awa lakanako ani awa baara ɲɔgɔnya yɛrɛ lafiya la o bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na. N'i y'a lajɛ Limanaw kabi u y'u bolonɔ bila sɛbɛn dɔ la u k'a ma ko charte de l'Iptako Gourma, awa kalo 10 bi kɔfɛ awa ni jamana saba in filɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ, jamana kuntigi saba in. Limanaw min kɛra Niger faaba la Niamey sibiri tɛmɛnen na. Limanaw jamana ɲɛmɔgɔ saba in ko baara ɲɔgɔnya bɛna tɛmɛ sira bɛɛ lajɛlen kan. N'i y'a lajɛ AES, Alliance des États du Sahel, awa nin jɛkulu saba nin jamana saba in ka jɛrɛ jɛkulu u kɛlen kɔ k'u kɔ don awa CEDEAO la. N'i y'a lajɛ janvier kalo tɛmɛnen na fo ka n'a bila bi la jamana saba in ko u bɛ fɛ sisan awa min ye baara ɲɔgɔnya yɛrɛ ye sira sugu bɛɛ lajɛlen kan, a kɛra sɔrɔ sira ye o, a kɛra ka don ɲɔgɔn kan ka bɔ ɲɔgɔn kan jagoko nasiraw la, a kɛra an ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye awa lakana ye. E kana ne ka jamana kɔnɔ baasi t'a la, ne bɛ taa e yɛrɛ ka jamana kɔnɔ baasi tɛ o la, an ka jɛ ka jugu minnu bɛ yen n'o ye jatigɛ wale tigilamaw ye minnu kɛlen bɛ ka awa nin jamana saba in sigi awa gɛlɛya kɔnɔna la kabi waati jan, ko jamana saba in ko k'u bɛna u jɛ ka o bolo fara ɲɔgɔn kan. Limanaw n'i y'a lajɛ an y'a fɔ ten sira caman bɛ yen lakanako mana bɔ yen sɔrɔkow bɛna u jɔ, ɲɛtaga baaraw awa ko jamana saba in o k'u bɛna u da don o la. Limanaw n'i y'a lajɛ min bɛ tali kɛ AES jamanaw Mali, Burkina Faso ani Niger, jamana saba in kalenkan de ye nin ye ko fo ayiwa
jɔnya juru mun sirilen bɛ u sen na ko k'a tigɛ ka bɔ yen sabu ni jamana saba in farakun ye ɲɔgɔn kan awa u ka jate la ko k'u to jɛrɛjɛkulu min n'o ye CEDEAO ye yɔrɔ sago kun tɛ sɔrɔ n'a fɔra k'a fɔ i bɛ jɛrɛjɛkulu la gɛlɛya b'i kan awa jɛrɛjɛkulu bɛ tila ka gɛlɛya wɛrɛ ta ka fara o kan n'o ye sanction ye u y'u da don o la k'a fɔ CEDEAO ye gɛlɛya min bɛ Mali kan awa n'a kɛra sababu ye ka Mali sɔrɔ nagasi waati tɛmɛnenw na hali Niger yɛrɛ kɛ ka taa se Burkina ma nin bɛɛ lajɛlen ye kɔlɔlɔ sɔrɔ CEDEAO ka gɛlɛyaw la awa waati min na u ye fanga minɛ ni an bɛ o furanjɛla fanga yɛrɛ kɔnɔna la jamana saba in ko sindojira ma min kɛ boso ye n'i y'i yɛrɛ sɔrɔ i na kɛ i yɛrɛ ma hɔrɔn ye jamana saba in de ko segin kɔ tɛ yen bilen dɛ k'u na fara ɲɔgɔn kan awa min ye baara yɛrɛ ye k'a don ɲɔgɔn bolo limana o taabolo o taamasira de daminɛna ni jamana saba in ye ɲɔgɔn sɔrɔ Niger jamana kan limana o kuma kɛra a bɛɛ lajɛlen kan taabolo si tɛ yen jamana saba in ɲɛmɔgɔw m'u da don kuma min na limanaw ko AES yɛrɛ a ɲɛmɔgɔya taara ka di Mali jamanakuntigi ma Colonel Assimi Goïta san fɔlɔ la awa ko u ka ɲɔgɔn ye min ni o dɔw bɛna fɔ awa da garantilenw na awa san 2025 natɔw la confédération a baaraw bɛna sigi awa bɛnkan wɛrɛw bɛ yen minnu bɛna sigi Mali la yan nɔ awa ɲɔgɔn ye filanan o fana na sigi Mali la awa jamanakuntigi Colonel Assimi Goïta ale ka yamaruya kɔnɔna la limanaw ni o kɛra kunungo fana CEDEAO fana y'a ka jɛrɛ kɛ n'o y'u ka awa sommet ordinaire ye o kun y'o tako 65 de ye n'i y'a lajɛ CEDEAO ka kotigi n'o y'u ka commission ɲɛmɔgɔ ye Umar Touraye de kumana CEDEAO ka jɛrɛjɛkulu in 65 kɛnɛ kan limanaw a ko jamana saba min filɛ minnu filɛ nin ye AES kɔnɔna la ko u bɛna gafe damadɔ bɛ yen u bɛna ɲini u fɛ o gafe ninnu o labaarali u k'a jɔ a gafe fɔlɔ ye carte nationale d'identité biométrique o tɛ bugunatigɛ sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ jamana ninnu bolo yɔrɔ n'o b'i bolo i bɛ se ka taama ka taa jamana 15 min bɛ CEDEAO kɔnɔna la o mana bɔ yen assurance automobile carte brune de la CEDEAO ko nin bugunatigɛ sɛbɛn in fana awa Umar Touraye y'a jira k'a fɔ ko jamana saba in ko a fɔr'u ye u kana a bɛna jagoya u kan don nataw la u kana nin sɛbɛn saba in passeport carte nationale d'identité biométrique ani assurance automobile carte brune de la CEDEAO k'u kana nin sɛbɛn saba in matarafa fiyewu limanaw n'i y'a lajɛ CEDEAO ka jɛrɛ 65 in kɛnɛ kan o kumana fɛn min kan o ye k'a fɔ CEDEAO yɛrɛ sɔnn'a ma k'a fɔ ko min ye lakanabaliya ye o kɛlen bɛ ka jamana ninnu sɛgɛn n'o ye Alliance des États du Sahel jamanaw ye ko nka k'a ɲininaw fɛ yan'u k'a fɔ k'u bɛ bɔ CEDEAO la k'u ka sigikafɔ kɛ ko o kɔsa in na o de ɲinina jamana saba in fɛ CEDEAO ɲɛmɔgɔw ka kuma la yanni Umar Touraye ka kuma min bɛ tali kɛ CEDEAO yɛrɛ kotigi maa min b'a ɲɛmɔgɔya la bi n'o ye Nigéria jamanakuntigi ye Bola Tinubu ale ka kuma daminɛw la ale ko u ye nin jɛrɛ in u y'a a fara ɲɔgɔn kan ɲini dɔwɛrɛ tɛ walasa k'a lajɛ ko u danba la k'a fɔ jatigɛ wale ani binkani wale o kɛlen bɛ ka CEDEAO jamana dɔw sɛgɛn bi kosɛbɛ k'u ka lajɛ u ka kuma o ko la fɛɛrɛ minnu bɛ se ka tigɛ sabu u ye min jateminɛ bi o de ye k'a fɔ fadenya ani bɛɛ bɛ ka i ka nafa de ɲini k'o de bɛ ka wara min ye CEDEAO kɔnɔ ani kunnafoni kolonw dili ko nin n'a ɲɔgɔnna kumaw de bɛ ka wara CEDEAO kɔnɔna la n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'o bɛ kɛ k'u kan ka fɛɛrɛ tigɛ o ko la k'o kunbɛn joona o la ani min ye AES fana kungo ye o fana dara kɛnɛ kan ye o de la min ye Dr Umar Touraye ale min ye CEDEAO commission ɲɛmaa ye ka sɔrɔ ka i da don a la k'a fɔ ko min ye AES ye kabi u y'a ɲini ka bɔ CEDEAO la janvier kalo tile 29 tɛmɛnen na san 2024 fo ka n'a bila bi la ko u y'a ɲini u fɛ sigikafɔw ka kɛ nka ko u ɲɛ b'a la jamana saba in o kotuw kɔnɔ n'o dun kɛra ko jamana saba in denw bɛ sɔn ka sɛgɛn Umar Touraye de ye nin kuma fɔ sabu jamana saba in u bɛna ɲini u bɛna fɛn caman jagoya u kan limana o tɛ dɔwɛrɛ ye an bɔra ka bugunatigɛ sɛbɛn min fɔ sisan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko jamana saba in k'u ko k'u tɛ CEDEAO la jamana saba in n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u bɛ baara kɛ CEDEAO jamana tɔw kɔnɔna la
awa sariya dɔw bɛ yen u bɛna jagoya a jamanadenw kan dɛ limana ko o tɛ dɔwɛrɛ ye n'i ko k'i bɛ taa baara kɛ CEDEAO jamana tɔw la n'i bɔra AES kɔnɔ a bɛ jagoya i ka o jamana masina sariyaw i ka olu bato wa n'i bɛ taa yen fana limana bugunatigɛ sɛbɛn min n'o ye passeport ye i b'o ɲini wa carte nationale d'identité biométrique CEDEAO o bɛ bali la assurance automobile carte brune CEDEAO o fana bɛ bali la limana hali visa min bɛ yen n'i bɛ bɔ yan ka taa nanzara jamanaw kan o visa k'a bɛ jagoya AES jamanadenw kan u ka o fana ta Umaru Ture de ye nin kuma fɔ o la ko a ma don ba la fɔlɔ nka yɔrɔ Mali ni Niger ni Burkina ka bɔ CEDEAO la pepewu a kuma yɛrɛ kana fɔ bilen janvier kalo san 2025 natɔ in ayiwa a kuma bɛ da kɛnɛ kan o de la a ko bɛ don ba la nka hali sisan kumaɲɔgɔnya de bɛ ka ɲini CEDEAO bɛ ka kumaɲɔgɔnya ɲini n'a ma ɲɛ k'a fɔ Mali ni Burkina ni Niger bɛ AES ko boliboli la bi olu ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ fɔlɔ kɛra sibiri tɛmɛnen u ko CEDEAO ko fan o fan olu t'a la bilen u bɛn'u sigi k'u jɔ u yɛrɛ kolo la ka jɔnya juru min b'u sen na k'o tigɛ yɔrɔ seginkan tɛ AES jamanaw kan CEDEAO fana ko ni seginkan t'u kan olu fana ta ye min ye u fana b'u ka jamanaw da sɔgɔ AES jamanaw ɲɛ u kana se ka na CEDEAO jamanaw kɔnɔ limana o fana y'a damana gɛlɛya ye min ye AES jamanadenw kan sabu minnu bɛ yen n'u bɛ taa baara kɛ ni jamana ninnu na gɛlɛya ye olu ta ye dɛ kunnafoni filɛ nin ye limana Nouvelle Horizon de y'a fɔ ale Nouvelle Horizon kelen ka kuma na ko min ye affaire min n'o ye ko ka jamana basigibaliya don a kɔnɔ ani ka kɔlɔlɔ lase jamana ma tentative de déstabilisation atteinte à la sûreté de l'État trouble à l'ordre public nin ye jalaki ye jamana min taara ka da politikima maa 11 minnu bɛ yen ni u minɛna maa 10 yɛrɛ bɛ kaso la nin waati in na maa 1 kun b'a la o kun bilala ka taa so ka sababu kɛ ale ka jɔyɔrɔ yɛrɛ kama sabu sariatigi don avocat don maître Mohamed Ali Bacili jamana ko nka maître Mohamed Ali Bacili a ma ɲɛ min kɔ a kɛra o ye dɛ juma tɛmɛnen na maître Mohamed Ali Bacili ale kɔni k'a welela sariya fɛ tuguni brigade d'investigation judiciaire maaw affaire min n'an bɔra k'o fɔ sisan n'o ye jamana ka basigibaliya don a kɔnɔ ani ka jama su ka kɛ fanga kan ko min ye Mohamed Ali Bacili bi yɛrɛ ntɛnɛn min ye a joué kalo tile 8 ko ana yira kiiri tigilamaw la min bɛ tribunal de grande instance de la commune 5 ale fɛ walasa sariya ye min fɔ maa 11 minnu bɛ yen n'u welela min ye Mustafa Diko ale ka so k'a fɔ u bɛ dogodogonin dogo la baara min n k'a fɔ sariya min taara Mali kɔnɔ ko ka politikimaw ka baara sonsoro n'u taara ye o de la o jalaki bin'o kan u tɔw yɛrɛ k'olu bɛ kaso la nin waati ninnu na limana maître Mohamed Ali Bacili ye ministériya kɛ ministre de l'urbanisme et de l'habitat a y'o kɛ ka taa se sariya ministre so ma a y'o baaraw kɛ Ibrahim Bɔtiw la politiki baara fana a b'o kɛ limana maître Mohamed Ali Bacili ale ni a jɛ tɔw k'a na taa fara u kan sabu ale tun bɛ lahala min kɔnɔna la limana n'o de ye a ka sariya dɔnba ko ye walima avocat don maître Mohamed Ali Bacili a ma ɲɛ min kɔ a fana minɛna dɛ ko bi yɛrɛ a bɛ yira sariya tigilamaw la limana jɛrɛjɛkulu dɔw bɛ yen n'o ye front politique dɔ ye o kɔni wulilen bɛ k'i jɔ bi k'a fɔ kabi mars kalo tile 26 tɛmɛnen san 2024 ko furanjɛla fanga olu t'a lakodɔn sabu olu ka jate la furanjɛla fanga banna sariya min n'o b'a yamaruya n'i y'a lajɛ o coalition in na min ye parti yɛlɛma ye Musa Mara ka tɔn Alliance pour la démocratie au Mali, Parti africain pour la justice, ADEMA PAJ, maintenant ka taa se mouvement du 5 juin, rassemblement des forces patriotiques Malikura, M5 RFP Malikura, olu de y'a ɲini ko ka furanjɛla fanga ko ka kalataw boloda joona ka jamana fanga lasegi jamanadenw ma ani société civile maa dɔw olu de bɛ nin ko hukumu kɔnɔna la limanaw a kuma de ye nin ye min bɛ kunnafoni laban yan'an ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ limanaw a jala k'a fɔ nin ye jagokɛla dɔw ye minnu bɛ yen n'olu de bɛ ka engrais feere cogo la a ma dabɔ min kama n'i y'a lajɛ nin kɛra Sikaso de Fasiri y'a jira k'a fɔ ko waati min na sɛnɛkɛlaw sigilen bɛ ka u ka engrais kɔnɔ n'o ye nɔgɔw ye limanaw a jala k'a fɔ ko jagokɛla dɔw ta kɛn bɛ ka taa nɔgɔ san n'o ye engrais ye ka tila ka taa feere sɔngɔ min yɛrɛ ni gouvernement ma o fɔ sabu engrais ninnu caman bɛ yen gouvernement de b'a i duru sɔngɔ dɔ kɔrɔ n'o ye subvention ye
walasa sɛnɛkɛlaw bɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na ayiwa o sɔngɔ nɔgɔya a fɔra ko engrais bɔrɛ kilo 50 ko ka feere 2,800 nka ko bɔtara ka a kalama k'a fɔ kilo 50 in a bɛ ka feere Sikaso sugu la sefa wari 5,400 yɔrɔ o cɛ ka jan jagokɛla dɔw bɛ yen ko nka a bɔra da a ma bɛn dɛ sabu tɛgɛ kɛra a ma caman na Sikaso sugu kɔnɔna la kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. Limanaw n'an bɔra yen fasirili sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko le soir de Bamako an bɔra ka engrais ko kuma min fɔ sisan ayiwa ani nin bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na sabu ayiwa sɛnɛkɛlaw ka koɲɛ kuma kelen bɛ o de kan ko jɔn de bɛ ka ngalo labɛn ngalo min ni o bɛ ɲɛsin jamanakuntigi ma k'a fɔ ko jamanakuntigi ka ciden dɔw bɛ yen k'olu kan ka taa sɛnɛkɛyɔrɔw la n'i y'a lajɛ ko a bɛna fɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ k'u dogo sɛnɛkɛlaw ka kow kɔfɛ bi ko caman bɛ yen u ka minnu bɛ yen n'u bɛ k'u dogo k'u bɛ ka ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la CMDT kɔnɔna la fasiri soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko a bɛna fɔ ko dɔ de bɛ ka labɛn compagnie malienne de développement de textile CMDT ale fɛ ko a bɛna fɔ janfan yɛrɛ kɛnɛkanda de don koyi janfan kɛnɛkanda min ni a bɛ CMDT ɲɛmaayaso la ko in yɛrɛ mun de don n'i y'a lajɛ kunnafoni minnu walima kumakan minnu sɔrɔla o y'a jira k'a fɔ ko min ye CMDT kɔnɔna la ye jamanaw baara in bɛ ka labɛn de ko kunnafoni dɔw sɔrɔla minnu y'a jira k'a fɔ ko PDG yɛrɛ n'o ye Nango Danbele ye jamanaw min bɛ CMDT kunna bi ko a bɛ ka ko dɔw labɛn ka ko dɔw don sɛnɛkɛlaw kunkolo la k'a f'u ɲɛna k'a fɔ ko nin kɔni ye nkalon yɛrɛ kɛnɛkanda yɛrɛ de fasiri ka ɲɛfɔli la sabu ko jamanakuntigi ko a na kɛ k'o bɛ fɛ ka tournée dɔ kɛ walima a ka cidenw olu bɛ fɛ ka tournée dɔ kɛ zone CMDT kɔnɔna la n'o ye CMDT ka sɛnɛkɛyɔrɔw ye k'a bɛ waati jan bɔ yɔrɔ sɛnɛkɛlaw olu bɛ welewele da kan na k'a fɔ u ka juru o bɛ yen jamanakuntigi kun ye layidu min ta k'a di u ma ko juru ninnu ma se ka sara n'i y'a lajɛ an bɛ don min na ko bi walasa ka se ka sɛnɛkɛlaw k'a fɔ k'a bɛ kuma f'u ɲɛna u ka se ka da la k'a sɔrɔ don kuma in dun hali n'i ye lagalagatɔ sigi k'i b'a fɔ o ɲɛna limanaw maa min bɛ yen n'a man kɛ ko fiyewu k'o tɛ se ka da nin kuma in na fasiri de ka ɲɛfɔli don dɛ limanaw ko commission de la présidence k'a fɔra k'a fɔ o bɛna tournée dɔ kɛ zone CMDT kɔnɔna la ko ka sɔrɔ ka t'i ɲɛ da gɛlɛyaw ka gɛlɛya minnu bɛ yen n'o ye fɛn ɲɛnɛmani minnu bɛ yen n'o ye maaw ka sɛnɛfɛnw tiɲɛ ko campagne min tɛmɛna n'o ye sɛnɛ campagne min tɛmɛna secrétaire général bɛ présidence kunna ale ka miirina la ko zone ouest ka bɔ Kita misali la ani ka taa yɔrɔ min bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ maa dɔ yɛrɛ sara ye ko gɛlɛya caman de dara ɲɔgɔn kan ye ko commission in kunnafoni minnu sɔrɔla ko a bɛna taa munumunu o yɔrɔ kofɔni n'o ye zone ouest ye yɔrɔ k'a fɔ ka taa munumunu zone bɛɛ lajɛlen la o n'o fana tɛ kelen ye n'i y'a lajɛ limanaw gɛlɛya min bɛ yen n'a fɔra k'u bɛna t'u ɲɛdaw k'a fɔ de ma ko toxicologie ko PDG a filɛ nin ka nin kuma ɲɔgɔnna de ta ani sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ dossier kɔni bɛ hakɛ min na bi limanaw a jala k'a fɔ maa dɔ tɔgɔ fɔlen bɛ n'o ye Madu Jakite ale ye ɲɛmaa ye min bi n'a fɔra k'a fɔ yuruku yɛrɛ la ko a ni a tɔgɔ bɛ ko caman na an bɛ don min na ko bi limanaw tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ wa min ye CMDT ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Nango Danbele ale kɔni bɛ ka ko min don sɛnɛkɛlaw kunkolo la nin cogoya la k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ ka commission dɔ bɛna taa ka taa tournée kɛ CMDT ka sɛnɛkɛyɔrɔw la ko kuma in ani sababa ma bɛn kosɛbɛ sabu nin kɔni bɛna fɔ de CMDT ɲɛmɔgɔ bɛ ka bi na fura bɛ ka ɲini fɛn min na n'o de ye ka sɛnɛkɛlaw ka wari ka ɲini ka di u ma nka k'a fɔ de ko CMDT ka n k'a fɔ jamanakuntigi ka cidenw de bɛna taa munumunu CMDT kɔnɔna la yen nɔ ko nin nkalon in dun limanaw nafa jumɛn b'a la CMDT ɲɛmɔgɔ k'a fɔ ko a bɛ tiɲɛ dɔ ɲini sɛnɛkɛlaw yɔrɔ k'a sɔrɔ don kuma ninnu yɛrɛ limanaw tiɲɛ foyi tɛ a la ne ka kuma tɛ dɛ limanaw an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra yen limanaw an bɛ taa Kulukorokaw fɛ yen
awa nin kɔni fana ye a damana waleya ye min ni a bɛn tɛ ɲininkali yɛrɛ kelen bɛ n'a sɔrɔla syndicat yɛrɛ minnu bɛ Kulukoro direction régionale des transports ale kunna bi awa olu jɔyɔrɔ ye mun ye ni gɛlɛya ninnu na sabu n'i y'a mɛn ko syndicat ya yɛrɛ dabɔlen bɛ de i ka baarakɛlaw ka hakɛ lafasa limanaw malikura ko kuma min bɛ sen na awa n'i taara Megetan dugu kɔnɔna la n'o ye Kulukoro ye k'a bɛna fɔ gɛlɛya b'a kan ye n'i y'a lajɛ min bɛ baarakɛlaw ka hakɛ kofɔ walima baarakɛla minnu bɛ yen ni olu jɔyɔrɔ ka kan direction régionale du travail de Kulukoro limanaw ye yɔrɔ kofɔlen in na a bɛ n'a fɔ ko sariya sɔsɔ yɛrɛ kɛnɛkanda de bɛ yen sabu n'i y'a lajɛ fo ka taa se ɲininkali kelen bɛ n'a sɔrɔla syndicat fana jɔyɔrɔ ye mun ye direction régionale du travail min bɛ Kulukoro limanaw ko maa min ye fasiri kɛ Dirisa Togola a ko syndicat minnu bɛ yen ni u bɛ k'u yɛrɛ lafasa walima ka baarakɛla kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ta kɛn bɛ yɛrɛ ko yɛrɛ ye yɔrɔ kofɔlen in na walima baarakɛla bɛɛ lajɛlen ka hakɛ tɛ ka se ka lafasa i n'a fɔ kan ka lafasa cogo min na ko direction régionale des transports Kulukoro limana a jala k'a fɔ comité syndical min bɛ yen ale kɔni welelen bɛ nin kɛnɛ kan walima union nationale des travailleurs yɛrɛ u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o jɛrɛjɛkulu min kɔnɔ ale welelen bɛ nin ko kɛnɛ kan walasa baarakɛlaw ka hakɛ u ka se ka lafasa le challenger y'a jira k'a fɔ ale y'i da don nin kunnafoni na siɲɛ 2 k'a jira k'a fɔ baarakɛla dɔw bɛ yen olu ka jɔyɔrɔ minɛnen bɛ u la walima u ka hakɛw ndaraki bɛ u la nka ko kɔsa in na a kiiri yɛrɛ taara min ye tribunal administratif ɲɛma o ye jo di fan dɔ ma ka fan dɔ to yen fɛn min don limanaw baarakɛlaw bɛɛ de kan ka damakɛ ye nka a jala k'a fɔ bi a kɛmɛ kamana gan ye bi jamana ɲɛmɔgɔw kɛmɛ k'u sigi ka nin lajɛ f'a ko yɛrɛ bɛ ka se yɔrɔ dɔ la bolo yɛrɛ tɛ ka se ka a ko kunbɛn bilen sabu dɔwɛrɛ tɛ maaw bɛ yen minnu bɛ yen ni olu de ka kuma bɛ lamɛn maaw bɛ yen n'olu ko min direction régionale de Kulukoro direction régionale de transport de Kulukoro kɔnɔna la o kuma de bɛ lawaleya ye k'a sɔrɔ dun limanaw bɛɛ ye foroba baarakɛla ye bɛɛ ka hakɛ kan ka lafasa cogo min sariya b'a fɔ cogo min na a kɔni kɛn bɛ ka maa dɔw ladimi bi kosɛbɛ n'i y'a lajɛ dɔw bɛ yen olu jigi dan bɛ Bamako maa minnu bɛ yen n'u ka nɔnabilaw bɛ yan olu jigi dan bɛ olu kan a ko kɔni bɛ dangan min na sisan fasiri y'a jira k'a fɔ ale bɛ segin ka na ni kunnafoni ye ko min b'a la ka se ka o da maaw tulo kan kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ fasidi sɛbɛn de challenger kɔnɔ yan'an ka bɔ challenger kɔnɔna la limanaw lakanako kuma bɛ yan nɔ a jarala k'a fɔ ko dɔngɔnɔ jamanaw la bi tiɲɛ yɛrɛ la limanaw dɔngɔnɔw y'a jira k'a fɔ olu kɔni kɛn bɛ i b'a fɔ ko olu tɛ malidenw ye sabu communiqué min ni o kɛra min ye juillet kalo tile 3 tɛmɛnen gouverneur min bɛ Bandiagara ale mara kunna Sidi Mohamed El Beshir ka jamanadenw ladɔnniya k'a fɔ juillet kalo tile fɔlɔ san 2024 nɛgɛ kanɲɛ 16 waati dugu min bɛ n'o ye Jigi Bombo commune rurale Dokombo Sorokanta commune rurale Jalasagu ko Bamaciw taara bɛn nin dugu ninnu kan limanaw maa min fatura la a bɛ se maa 21 ma o kɔfɛ min ye dana an k'a fɔ Jina Dogon ale fana ye communiqué kɛ min ye juillet kalo tile 2 k'a fɔ waleya min kɛra nin ye maa 21 n'olu fatura Bamaciw ka walejugu senfɛ marifaciw walima bali ye dɔw sɔrɔ u ye dɔw yɛrɛ da k'u kantigɛ maa kelen b'a la o tununa Jina Dogon ko nin tɛ se ka bɛn u ka kɛnɛyaso centre de santé tasuma bilal'o la moto dɔw jenina baganw taara ka taa ni u ye Jigi Bombo ani Dokombo ale commune rurale kɔnɔna la Jina Dogon ye nin welewele dakan min bila jamana faamaw fɛ k'a f'u ɲɛna nin tɛ se ka to sen na kuma bɛɛ maaw ka so walima maaw ka dugu de bɛ jeni Jina Dogon ko a y'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'a lajɛ hali sisan fɛɛrɛ min tigɛlen bɛ u bolo lakanako la fɛɛrɛ in u k'a lajɛ tuguni a bɛ se ka kurakuraya walasa jamana camancɛ Bandiagara mara kɛrɛnkɛrɛnnen la ka taa se dɔngɔnɔ jamanaw ma ani Bankasi mara ɲininkali minnu bɛ tugu o la o ye k'a fɔ maafa wale min bɛ sen na nin ye gouvernement ko maa kelen ma sɔrɔ gouvernement ɲɛmaaya la bi min taara i ɲɛ da nin maa kofɔlen ninnu gɛlɛya min y'u sɔrɔ fasiri ka ɲɛfɔli la
n'a fɔra k'a fɔ halisa ko premier ministre ka maama ye gouvernement ka maama ye awa ni kɛnɛ in ka ye ni gouverneur n'ale de ye communiqué kɛ ka dan communiqué gansan ma k'a sɔrɔ dun awa sigidalamaw de bɛ ka tɔɔrɔ bi dɔw bɛ ka boli ka b'u sigiyɔrɔw la jamanaw k'a fɔ de lakanabaliya hali sisan a bɛ nin lahalaya in na awa dɔwɛrɛ tɛ fo maa ni bɔnɛni o tɛ kodenni ye awa dugu minnu filɛ nin ye u caman bɛ yen u sirannen bɛ awa n'i y'a lajɛ jɛkulu kelen min bɛ yen n'ale sera ka nin kuma fɔ k'a bɔkɔrɔ dɔn o ye association Jina Dogon o ye welewele dakan bila walasa maaw n'u bolofɛnw olu bɛ se ka lakana cogo min na nka a sera sa jamana ɲɛmɔgɔw fana ka layidu minnu bɛ yen n'o de ye k'a fɔ lakanabaliya a ka se ka kɛlɛ ayiwa dɔngɔnɔ jamanaw na k'u ka layidu ninnu a ka timɛ walasa awa jamanaden minnu sigilen bɛ minnu m'a min u m'a bɔn ayiwa nin yɔrɔ kofɔli ninnu na u fana ka se ka lakana kunnafoni filɛ nin jamanaw an ye nin bɔ le challenger kɔnɔ aw bonya b'a la. Limanaw n'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko les échos ayiwa kube kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen bɛ sisan n'o ye session spéciale de la cour d'assises ayiwa maa dɔ bɛ yen ale ɲangina ɲangini yɛrɛ kɔda 100 ans kaso limanaw o de dara Cheikh Umar Faganda Keita kan Cheikh Umar Faganda Keita kun ye baarakɛla ye limanaw Mali balo lasɔgɔ yɔrɔ min n'o ye office des produits agricoles du Mali OPAM ale kun ye awa magasinier de ye n'o ye awa so minnu bɛ yen ni balo bɛ kɔlɔsi a kɔnɔna la ale de kun ye o kɔlɔsiba yɛrɛ ye limanaw n'i y'a lajɛ maa ɲangini a ka kiiri yɛrɛ kɛra a kɔfɛ de kiiri ma k'a ɲɛna nka ɲangi min kɔni dara a kan k'o ye k'a fɔ 100 ans kaso ani ko a ka sefa wari $13,000,000 a kan k'o sara ani amande sefa wari $5,000,000 a kan k'o sara limanaw kiiri in tigɛra a kɔfɛ nka kiiri in kɛra a yɛrɛ denmusonin dɔ de ɲɛna limanaw muso min bɛ yen ni kiiri in kɛra o ɲɛna awa a fɔra a ɲɛna k'a fɔ a fa min ni awa o ka kiiri kɛra kɔfɛ ta awa min ye parquet ye Kɔkɛ Kulubali ale kɔni a ma nin ko in a ma a ɲɛɲini sira wɛrɛ fɛ koyi kabi kiiri in dayɛlɛla awa Cheikh Umar Faganda Keita ni magasinier kɔrɔ don OPAM la jalaki min bira a kan limanaw min ye avril kalo tile 28 san 2021 office des produits agricoles OPAM awa ko magasin belebelebaw de tun b'a a ka bolo kan n'i y'a lajɛ magasin SNS4 o tun b'a ka bolo kan min ye tonne 79 kilo 950 o balo de tun bɛ yen nɔ awa n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sefa wari $13,000,000 k'o de tununa limanaw tunu cogo ma dɔn o la awa sɛgɛsɛgɛli kɛra min ye OPAM yɛrɛ ale ye ko in da sariya ɲɛkɔrɔ tribunal de grande instance min filɛ nin commune 6 la ale ka sɔrɔ ka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ ka ko in bila pôle économique et financier ale ka bolo kan o ka sɔrɔ ka ayiwa sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ magasin min b'a ka bolo kan magasin SNS1 SNS4 SNS6 SNS7 awa ko balo min tun b'a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ limanaw ani y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ se balo tɔni 1,000 ɲɔgɔnna ma ani hali UEMOA o tun bɛ to ka dɛmɛ min kɛ balo nasira la awa n'o bɛ t'i jɔ tɔni 3,000 la ko nin bɛɛ de majɛ yera nin bɛɛ lajɛlen de la Cheikh Umar Faganda Keita ale kɔni a bɛ n'a fɔ a tunnen bɛ bi a ma ye nka a ka kiiri kɔni kɛra a kɔfɛ awa 100 ans kaso o dara a kunna limanaw min ye awa ale eko kelen ka kunnafoni la limanaw ko nin ye fure 2 ye olu yera kelen yera Bamakɔ ale pont 3nan yɛrɛ duguma yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko suta dunu fanfɛlaw la yen ko fure kelen ale yera ye kunnafoniw kɔni dira k'a fɔ nin fure in yera tile damadɔ de kɔfɛ awa a bɛ se heure 10 walima tile damadɔ ma wele bilala centre de secours min filɛ Sotiba o ka sɔrɔ ka min ye 16e arrondissement mɔgɔw wele n'o ye polisi minnu filɛ Sotibakaw fɛ u ka sɔrɔ ka taa fure in ta nka sɛgɛsɛgɛli kɛra a yira k'a fɔ ko bugunnatigɛ sɛbɛn si tun tɛ fure in kan wa a yira k'a fɔ de a tun bɛ tolili yɛrɛ sira kan limanaw a kɔni dira voirie maaw ma olu taara a su don o mana bɔ yen limanaw ko n'i y'a lajɛ Fajigila rond-point fana na ko ni fure in fana yera ye ale fana bɔ taara kɛ ale dalen ka sɔrɔ di a ni ta la ko commune 1 ale kɔnɔna la ye min ye centre de référence min filɛ commune 1 la awa ka taa se procureur ma ani polisiw olu fana welela ko kɛnɛ ka ye maa kɔni t'a dɔn fana o fana saya kɛra kun min na
nga ko bugol dama yala foyi mana an b'a kuncɛ ni min ye teliya la o ye républicain ko awa ni ye maliden dɔ ye min kun taara tunga la faransi limana Musa Sakɔ ale kɔni y'a ka gɛlɛya da kunnafonidilaw tulo kan ONG Association Malienne des Expulsés AME ale ye kunnafonidilaw wele o kɛra juillet kalo tile 5 tɛmɛnen a ka jabala la jelibugukaw fɛ yen limana o kunnafonidi kɛnɛ in kan Musa Sakɔ maliden do san 28 ale kun taara tunga la faransi a ye san 3 de kɛ yen a mamuso ana kɛ o de kɛra sababu ye a taara tunga la ko u y'a ta limana min ye juillet kalo tile 2 tɛmɛnen san 2024 k'a bila ka na Mali la yan nɔ o y'a sɔrɔ a kun minɛnen bɛ min ye u ka kiiri tigilamaw fɛ nka limana ala ni min ye muso dɔ ye u ka wulikajɔ de kɛra sababu ye ka se ka n'o ye Ulimatu Jane ye ale de kɛra sababu ye ka min ye Musa Sakɔ k'a nati a kana a faso la o y'a sɔrɔ a minɛnen bɛ Faransi jamana ka ye Musa Sakɔ a ko ale ye min kɛ Faransi limana a bɛ se san 4 ɲɔgɔnna ma a mamuso o de kɛra sababu ye ka taa n'a ye o sira fɛ nka a ko ale gɛlɛya min ye Faransi jamana kɔnɔ k'a bɛ ala k'ale da a ma deli k'a ɲɔgɔnna gɛlɛya ye o kɔfɛ ka tila k'a minɛ k'a don kaso la ka tila ka k'u b'a fili ka na farafinna yan nɔ n'o ye Mali ye kɔfɛ min ye muso dɔ ye Ulimatu Jane ale yɛrɛ sigilen bɛ Faransi ale de ye jija mana o muso in cɛ in n'o ye Cheikh Umaru Sakɔ ye a ka se ka na Mali la yan nɔ n'i y'a lajɛ o muso in yɛrɛ bɛ Faransi a bɛ san 40 bɔ bi ko k'a don avion kɔnɔ fo ka n'a bila Mali la yan nka an bɛ don min na ko bi Musa Sakɔ k'a bɛna fɔ yɛrɛ hali hakililabana yɛrɛ o bɛ ɲini ka n'a sɔrɔ sabu gɛlɛya min y'a sɔrɔ Faransi tunga la mana waati kama an b'a bila yan républicain an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ o kuma an bɛ foli d'aw bɛɛ lajɛlen ma ni ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ gafe kuraw mana bɔ an n'o lakale aw ye ladiriya kɔnɔna la an b'a fɔ ala ka tile hɛrɛ caya nin kun ye kunnafoni gafew ye ni InFashion ka dɛmɛ ye an sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99 InFashion k'aw ye togo ɲɛ InFashion ni aw mago bɛ qualité la. De nombreux rendez-vous d'actualité, d'information et de connaissances. Joliba TV News, une télévision d'actualité.